fɛn sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na arajo minnu fana kɛn bɛ ka an ta an dafɛ jamanaw la nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnya na Burkina Faso Bobo an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye nin waati in na minnu kɛlen bɛ ka an ta Côte d'Ivoire kɔnɔ nin waati in na an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye arajo minnu fana sɔgɔlen bɛ an na Laginɛ nin waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Gambie Sénégali an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye Asie kɔnɔ minnu sɔgɔlen bɛ an na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Europe dugukolo kan arajo minnu sɔgɔlen bɛ an na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Faransi Espagne Allemagne Angleterre kɛrɛnkɛrɛnnenya Londres nin waati in na an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye minnu sɔgɔlen bɛ an na Amérique jamana kan maa minnu sɔgɔlen bɛ an na Saudiya kɔnɔ an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye nin ye sunkalo tafsiru daminɛnen ye an ka karamɔgɔkɛ fa Sheikh Omar Moaz Coulibaly an bɛ Masjidul Mubaraku kɔnɔ nin waati in na Bamakɔ sigida fɔlɔ fɛ Solomanibugu an bɛna kuma di karamɔgɔkɛ ma falyatafaddal mashkur. Alhamdulillah alhamdulillah tafsiru daminɛ kunnafoni min di o ye sunkalo don mɔgɔw sɛgɛnnen don fɛn o fɛn ni b'a fɛ ka da tɛmɛ kana kɛnɛya b'a fɛ pewu k'a daminɛ yan fɛ kana yan kɔnɔ an kana maa si dalen ni min bɛ dali fɛ taa yan fɛ ni min k'i bɛ nin kɔnɔna na kɔnɔ walima yan fɛ a to i ka kɛ maa sigilen ye o kuma kabini kɛ denmisɛn minnu bɛ a y'u wuli ka taa yan fɛ fɛn fɛn bɛ yan fɛ a wuli a ka taa yan fɛ dali tigɛ yan fɛ a ye wuli pewu a ka taa yan fɛ ni kɔni koli kɔnɔna na dali banna pewu sunkalo ni min nana sigi ka fɔ a tigi ka taa ka nafila seli a k'a da yan fɛ bonya dɔ kan ka ɲɛsin kuranɛ kalanyɔrɔ ma dɔw bɛ kuranɛ kala dɔw dalen don o tɛ ladabu ye bɛɛ ka wuli ka taa yan fɛ n'a ye jasunɔgɔ yɛrɛ fasi baasi t'o la n'o bɔra yen Kuranu a sura a 28 n'o ye suratul Qasas ye kuranɛ sura 28 jɔ kɛra ale aya 54 de la sango sunkalo banna k'an t'o la Kuranu sura 28 n'a fɔ ma suratul Qasas o aya 54 sango sunkalo banna k'an to o de la o kumana ɲina ale sunkalo tile fɔlɔ in na n'o ye bisibiridonya ye 2025 silamɛya sinjilen san 1444 san 60 an b'o de kɔnɔ silamɛya yɛrɛ sinjilen san 1444 san 60 hijira tɛ dɛ hijira ni ye san 13 tigɛ ka bɔ a la o ko silamɛya yɛrɛ duma silamɛya yɛrɛ min o ye san 13 fɔlɔ in de ye o tɛ se ka tigɛ ka bɔ a la cogo si la o kuma silamɛya sinjilen san 1460 na o sunkalo an b'o de la nin n'o bɛ an ka tulobilensa n'o ye nasarasa san 2025 ye o kalo sabanan daminɛ o tile fɔlɔ o de kɛra sunkalo ɲina sunkalo tile fɔlɔ ye o kuma an bɛ se ka kan minnu bɛ ka lamɛnni kɛ yɔrɔ jɔnw fɛ minnu bɛ ka lajɛ tubabukan la minnu bɛ ka lajɛ bamanankan la minnu bɛ ka lajɛ nkokan la minnu bɛ kan kɛ a kɔni kuranɛ sura 28 n'o ye suratul Qasas ye o aya 54 jɔ kɛra ye sango sunkalo labanna k'an to yen bi don fɔlɔ in na a b'a labɛn ka bila an tɛna suratul Qasas ta k'an bɛ taa n'a ye an b'a daminɛ suratul Fatiha la komi an b'a kɛ ka kɔrɔ san o san cogo min an b'an gologolo Fatiha kɔnɔ fɔlɔ suratul Fatiha min ye kuranɛ ayaw bɛɛ sɔrɔ sura min kɔnɔ a sura kɛmɛ ni sura 14 a sura kɛmɛ ni sura 13 tɔ bɛɛ bɛ sura kelen min kɔnɔ Ala yɛrɛ bolo o ye b'o fɔ suratul Fatiha
wa innahu fi ummil kitabi ala kote ladina fi ummil kitabi kiga do qur'an bebe ne ala bulu suratul fatiha kono nene ya kono aba kono nene ma yi akono wo aba kono wala kama ay ala ya bulu blain aw ma anga gen yere nyina ma bebe wulu bla kange kono adaka shunitle o jule wulu bla o do ko wulu bla ne o tle wulu bla ne o de bi patwadi kalo bi bo de la samba ga bi ba be boro de kono o ma qur'ana aya wa warano ko ya be fana be aya wulu bla ne kono o kama sulama ya foi titana te lama barashi titani suratul fatiha te selmino sulama ya barabay o selwati duri no ye farda o bole goro ko na flaw no ye jomboro ye ashita ni fatate selba selgani tu seli yuma seli foi titani fatate ngan mab se gata be sura ngolate ni aya wurawte gata mingo way suratul fatiha aya wulu blani okuma amiyo hagli jigi alela ina sungalo le folo ina anga tafsiru ashen folo la ala ko qur'ana kelen ngono ni ijora qur'ana kala ka fasta'iz billahi minash shaitani woni bina kana ka tangani ne kabo ala fe tangani ne ala fe kabo shaitana mo o furakele me shaitana na o yode a'udhu billahi mina shaitani rajim furawara tale lawko ni ala ma do ina lece ika doni baya ika qur'ana durushi mise wajulillah awni almami de wala ma almami re wala man awni bani Allah la shaitana mo gotila mashite gere tlalala ko ala ka duina ce furakele bew pilchitei ki wotu ki wala mo fodale mo saka duina ce ala re o dako fanga do ala kana nyaga ila ki wajuli do kana nyaga ki be qur'ana tafsiro kana nyaga yerla ki so wajuli toydi ki ke be qur'ana do kana nyaga ko yoma sakar moy kana nyaga yerla ko iye chorbay kana nyaga yerla ko do shi shitana mo gutani shila ala yan so mo la sura al-arab innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum ala yuqa kuna shitana ka dawe adugul lakum falo ka au ka juye atatu efieu pa desera kuna bi kangar ka fili kai ka dongai ala ko nyo fanga dama chedo muyato abise aulata ne fe binaw mon ni aw bi somi fena kai sege ki tanga ka bwamo o somi o nye no barakla nye ibi nye bi fe opmana abu yana jiya wala ma la ko opma e bi labe siga metro wala ma ka sege singa atwa diki singi yera tanga ka bwamo ala ko nye mi no nyo do aw mon no bo ke fauna ka siga ka bu toromo ko wa ne ma shitana yeli nye daw mo de innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum kuna ala ke ne ala shitana da ka nye dale mo ale bi awye abi fera mo pia nga aw nye tala kamno kra gaba okma tindo ni nyati ga kele ba do ka fo o dabje jinna nyala ra kay qur'ana kono buso yada ne kafa ga bana wasra ko afane aba abura adam na wamina pamay ayolu firi parafiri kana fo do adama wore ko kana bi do mo ko ere mi me ni nyefle ni wore ina o kisa mi wore ina ka koro ko ni yere mi cugo do abi talo kadam ga ko ne nyeda mo mo nyede aw mo aw ba yeni nyami o madamo ngalle aw bi yeni nyami ne o dale mo yarakum huwa qabiluhu kana ka kele ke cew nyebe awla ngaw nyetula ala yange fendo e kadamo nya ka pia ko ma ka furabe mi ko a'udhu billahi minash shaitanir rajim
ne mi ada ko fanga damo nye fana da ko fanga boshi la o ni ka ko e be dalma de wele tade ala ika wulu jugu yi na ta fa ngadu ka fiu o kuma ma nyi ne de fa ngi ci ko ba taro ala ko hon ka ko no tay ka fuet sigit lala o qur'anu ye ala ka dakuriya salmo ni noro do barka do hera do o ala ko ni ma yakibo kala zakki ji ya ka tangani ni ka bo shetara toroma wata ba be bilisa ka di momo kado alla ka dakuriya do de noro mun ma ko o be datu gila ka daga shetara ba badatu como qur'anu ire adurshiba o be shia bela o be wati be ka dakura inda ta ka du kungolo la shia be se ko ke fan mi nya chamo kada ka ala ra ko nyi atote o ta ka di kungolo sema fe ne de kungolo sema da won vanata nya ta ja kungolo sema fe o ma kam du ko dala dine kitabu shitei iba fo ka du shibai o tei ala ko madine to gafe o do ko mo abe borane ala yorola ngam mo lu dabo to kamo lu ke wati ko de tawrata dur shibate injila dur shibate nango ansete ma nouveau testament ansete testament na akona kitabu misanu ne zabura ne anyona no ashidur shibate korona minga bo bela jele odur shiba a chama be ibado ka ko be ko do be ala ko min na fa be mo ka ne bo de barka ko mo tanga obito amma manyen fa na ta fayam kutu enga mi na fate mo ko wati kurne fatu kata o kama misira ka lamo ka dina kitabu a tiga yorodo anaka bako yorodo be ka fo adur shibabe shabela ala ka jan tasme bien kurane be jeni ka bambi ka imprimer be halaki bamana kelemi sigi ka kurane be sebe akulola flaga kelemi sigi arabu kelemi sigi minga kelemi sigi chino kelemi sigi ela dan shabe ala ko wonyo ke akado ko ni ga gafe ya setala juwa ya je chugo chugo ko korana ni me dele me se ka kungulo da waya ke ka kungulo seme nyata ja kungulo seme fe adine gafe to boyena ko du shiba keleme je kono o tei kada ka ne de gine gafe o digi bae akirawo na tu da do yere nye mingu be choroba no e muhammad no ya be ka noram no yorai nye dagura mi njigo kana ko mo qur'anu nyo kerengere fete ka faroga fete ka bola wo matse ka bui ma be be no ba ko ki adaji nyo de ko no ya jenni wala ma ka ta primero be tiro ngala ko niyo ke shekle na ma kelmi siga tinga asabe hal to bitaje hal gafe ala ya kuna twari akan ko duwa ana tajja ko du kulo fe malaw dano baw malaw dano to me hake malaw dano shina ni mbedo na mo fe awawu me ni kala bo dugoro o haga dano kala kaba kodo nin qur'ana rata atware anyona gafete je kono ko adama de yo kono kana serbo ka bara be kan benyi ngawna tabe a korom mi zanna ko mo allulu ono fana shite kleñi ko le sama fana te ko tati ko fana la gaturu gorodoy kama godo de inna nazzalna alqur'ana wa inna lahu lahafizuna o hafizi o wa flabeta ni ala de aji wa matanga tangani nya fisigima afar ko lama tangani nyode fani ngaru haniyatu tangani ala o fana wati ala bi chew kerengere olu datro alulula olu ni mawara fana tega kenya olu nyete jena ere olu kono be jena wono nyete jena ono lu kubi pma kasa o ere badula ka fani chena ni ala gafe kada ka duskunye ala de duskunda wo duskun be chendo o duskundi no ka pma be fon ni amagara ba duskunye ba fon ye chen wala kraka o noro no barka no ne imam mahdi ajra ka fo alayhi salam ala kra to flami no e muhammad ne ahmad
mangutu keba fulani kele akacha were na flami no do me ko Muhammad an Ahmad to flay me Allah subhanahu wa ta'ala ka rahmanin rahimi abolu olu jade do mana akwa mangutu flay alay abonyo na doni muso adama de ka sega mara na kumbe noro cerna je kono kala kra retoy ako sujudu mi bi ala kra mawt to la fiu ko mala atlila rahmaniyatu sebe koro dara kanaga no e jalalu kana rahimiyatu imlaka nyela ba watu kono donni ko dona nyela la beni kake ala dona warta ko donni ba ko atwadi kata ay adama re fillahi maka taka bo wati de ko rahimiyatu bina fole ngunye fanga bena ni de te kula dona taw yo wati e o muhammadiya jiralola no e rahmaniyatu rahimiyatu no en nekeni galoni namara atodi o sangawli wati fokata am ko yuru nyina ala ko to kaginam ala te ko yuru chaya fani la taw nyefe ala kraka ismu to flana mi nganga na barako wato de rahimiyatu o ta fale ahmadullah bi rasul yati min ba'di ismuhu qawlunu ko don kabako anan nangarabo walu ya tagana to ko be silama la goshi ko se ahmadiyya-Mali ama kemetu ubati titibela uga se abere uga ko do iro inna lillahi wa inna ilaihi o kuma ala ko ni ngalo de olu ba ku banga ma problem minu u bolu u ba ko le defense da wala ma ko lu nota o josono na bulu sono na febbe ada ko kai ala de mingo iteshe na ku itishi karta e yerawa banji jubache e yera dare manga anafoko manga okele kendere ibe ka fiami da bakunji iga boli o dawa amo dare boli bora jimna e o dawa jubache nyangro munga ngelende o kendere mi yo bedda bayo mo hon be ko defo amma ko etay ko do tala ko mo e jirda e ko do dala ko so forda e ko do dala ale mo de bla ko abedda ba neni ere da nano ko foye jiri daba ibe ka jiri yel maka ka femye o jiri ndaba ame ka fiemi sama anneni ere daba o do be ka fuye nyangoro amani do wal kamo ala kira mama do yaw ame ma ka joyera do ala ko ngarda o kano silama ka nyedo veye bi ka febbe ko mo yedo malilla dala ka me jamana be ka akula ando kon dugo iba ko yobutu te jamana wala ni malfe katro la ka boni jamana ramu ya te kula ku bi ngo tele ma moy afama wi de ci unika unyaka o malilla bla ko du febe fo salama moy febe ke salama wala amma kanga mi sarai alabulo ajugara de nimba bajara ka ko amma inde aw be la halamina ala bo fanga de bla kuna way chede aw be la halamina ala bo abo fanga de chamo ha dere ko sebe ona gona na abitli misaka omunu me aka ko bi anga makrobaw no deta una na kama makrobaw ko fe boshi makroba shite ko bi ga foko ko jakora ka do dinana ima jakwa de
a fɛn o fɛn n'i y'a kɔmɛ i b'a sɔrɔ ale yɛrɛ de i y'a ye tiɲɛ na n da in dɛ dɔ do nka a tɛ foyi ye nin kɔrɔ lajibilen jeni ma kɔmɛ mali kɔnɔ yan ale yɛrɛ tun ye kɔmɔ de ye a diyagoyara de la a yɛrɛ ko a ye fɛn dɔ ye su fɛ o de y'a na diinɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka taa karamɔgɔ yɔrɔ la o k'a to k'a ka dunun tasa o kuma na a yɛrɛ ye mɔgɔ wele ka na ala ma n'a ka tabali kɔmɔ yɛrɛ min ye a b'a fɔ ne yɛrɛ kun y'a ye soso bere do nɛgɛ bere do a kana siran muso wa filɛ an b'a gɛn ka don so kɔnɔ de ka nin kɛ jeni y'a diyagoya muhamadu ma maa diyagoya wa diinɛ mana maa si diyagoya mali dugukolo in kan to i ka jo bato la nka ala yɛrɛ min da ye dusukun o de bɛna e dusukun lafa bɛ ka fɔ jɔn wala e mɛna na i t'a si bɛ nin a bɛ nin bɔ wa a bɛ taa ɲɛfɛ de fɛn fɛn dubira ka don diinɛ n'an ka jamana in na a dankelenw na a kɔmɔsɔnnaw ni kɔmɔ wɛrɛw la a bɛɛ ta ye nin ye maa si ma diyagoya a ye nin bɛ n da in ɲɛ o de y'a to a nana ɔ ni bi dɔw wuli bɛ k'u bɛna jira k'a fɔ an kun bɛ kɔrɔlen ma k'o de ka ɲi nin ye u ka yɔrɔnin kelen fɔ o tɛ sɔrɔ nka lagosi a bɛna fɔ ko ni maa min tɛ balontan na a bɛɛ kɛrɛfɛ ni balontan se y'a jɛ b'a la sigilen i b'a kɛ tan sa ɛsɛ k'i b'a kɛ tan e ka wuli ka jɔ bɛ nin tɛ se ka foyi kɛ o kuma ka sin ka adamaden ka fɛn dɔ fɔ a ma bɛɛ bɛ se o la nka fɛn dɔ fɔ min b'i ta in ɲɛ nka u ma min yɛrɛ faamu fiyewu dɛ u t'a dɔn k'a fɔ joko ni ɲɛko ni o fasa n'o nɔgɔ ni o kobaliya la ko larabaw tun bɛ bɛɛ ɲɛ a la o de ma faamu an ka maa fɛ muhamadu bɔra siya minnu na dɛ diɲɛ yɛrɛ sɛsi tun bɔ joko ni ɲɛko la a n'a nɔgɔ kobaliya maa si tun bɔ a la alikaba lamɛn tun ye jo 100 ni jo 60 san kelen kɔnɔ marakaw kun di bolo kelen bato siɲɛ fila bolo kelen ka bato ko fila sɔrɔ siɲɛ kɔnɔ aw sɛbɛ tɛ dɛ san don kelen o den kelen o n'a jo bato da tun bɛ magankaw de fɛ o tun bɛ yɔrɔ jumɛn an ka fara ɲɔgɔn na o bɛ min donc ala y'a daba kama ka muhamadu bɔ wa nɔgɔtɔ ko ka tɛmɛ bɛɛ kan u lankolon tali fila tun b'u kolon u ka jo ɲɛfɛ nka anw fɛ yan ni furabɔ kelen kelen tɛ o tɛ kɛ o nka mɛ bamanandenw de o bɛna bamananko ɲɛfɔ jeni ne ɲɛna k'o tɛ bamananya dɔn fɛn min bɔra la o aw bɛna k'i n'a fɔ k'an bɔra n'o ye fɛn dɔ kɔrɔ k'an nka n bɛ segin a kan n'a fɔra ni mahadi nana a y'a tɛgɛ don a bolo kabako don dɛ n'i mana y'a k'i yɛrɛ la o u ye se ka tɛmɛ maa wɛrɛ de fɛ ni ahmadiyya tɛ ni y'u kɛ réseau lamɛn ni karamɔgɔ ma kɛ yɔrɔ u b'o dɛsi k'o dɛsi ne sigilen b'i yɛlɛ ten a fɔra k'a kana mahadi fa fɛ a banna a kɛra cogo di ala kɛra kuma fɔ fu de wa i ka arabukala k'i kɛ ka tɛgɛ ninnu nka ko bɛna waati bɛɛ n'a jadi de kɛcogo don nka o fana n'u bɛ kasalaw a bɛna k'a mɛn yan fɛ yan k'a sɔrɔ an ye ci bila ka dɛsɛ u kana bɛ nin u bɛna dɔn ala ye kami ɲinɛ ye ka di ne kɛ fɛn lankolon i n'ala cɛ e mɔkɛ ɲankɔrɔ ne mɔkɛ jubatɛ n k'u bɛɛ bɛn fɛn kelen de la e b'a dɔn ka tɛmɛ ne kan de ɲuman dɔ fɔ a la ko tiɲɛ na nin ka ɲi u na nin bɔ a siyan na o tɛ yen o kuma fɛn o fɛn nana a bɛɛ yɛrɛ tiɲɛ na an bɛ bamananya min na an ye dɔ k'a la nka siga t'a la nin b'a ɲɛ o ma diya kuwa dɛ o muhamadu nana o kelen de kɛ a ka larabu kobali ɲɛ kobali a tɔgɔ di maa fa ɲɔgɔn va ni den va a nana a bila u ɲɛfɛ de ye an mɛnna nin na sa yala a bɛ nin bɔ wa ala kɔni ne bila nin ala ye ne ci nin nin yan'u k'a faamu u ye min kɛ o ye bɔgɔ ni falen a ye faso bila kɛ u y'u jigi da u ka jo 160 kan nka don min a nana minɛni kɛ a y'o de walawala ye ayiwa a ka bolo 160 bɛ yen dɛ o ne na mɛ ni n ka ngala kelen ye anw ko cogo di kelen se bɛ 160 la dɛ u ko muhamadu kana fɛn fɔ i y'an malo anw t'a dɔn fiyewu ka ni 160 to yan k'e ta ye kelen bɛ se ka don yan a ko aw yɛrɛw n'a ka 160 o bɔra jiri min na o bɔra farakuru la o bɔra nɛgɛkuru na o daba masa ne nana n'a bɛɛ de ye a ye 160 tɛ nin bɔ fɛn min y'o ko de ye o
donc mama ko jo botola la goshi ire la goshi aka mu la goshi ayu la famiyare ni bi abina kina fo muhammad dina na jol la goshi ka joti la goshi ngalolo na yo karamo min da kono o ye aka atoy di la halado jira to tala kata kala kala de sallallahu alaihi wasallam dagura kilena hitana min ala yada ni dina bebina kawde ko fo ala ya wala salamo ye aka kodo anaka kuga anaka prana do sigi tla shitana na bika ne ala deli ku vi mi makala shitana bo taka tura kunga tibo mi abe aw fana taka tura kunga ti mashikana jama ha ni jamana o koray ka sore bulu ben ala bulu a'udhu billahi minash shaitanir rajim ne dia da fanga mala ne dia da mo nya wana madeunda ka febe karabaye ka fse anga da bebe ka ko janye aruyo do hanna teve adama ni ka fo mata la ya kanyi opma bismillah ni ala toy ko silamo ga bismillah ni ndakuriyani ni ala tokoy ni ala tamashen muhammadu ka fam ni ra no e qur'an e o aya sura atwade sura kementan nani abeb de mena ni ndakuriyani wasilamati foi ke african vo foni nyina imanga kede african vo idato de suna oto de foto de kato de do abe o bismillah ko silama otado afam balado wada masami no e dalike o silama do made dawa ay afafa mu arbane save life fara jamana fara fima ne ala ko muhammad mo ne de ci be mo kele o muhammad yere ko fa min nira ka koro musa ko tugodi detrama 18 mun be musa ni kran lawaduna alde ko aka mando mo ne tale ko alabina ne nyona do ci nga ati foi fo akuve okora ne tapu kuve ko le ni di foi fo naka kuma ko ne ala toy ma ho yawde abi boala ho abal mawla ko ni ne be detrema 18 kono asuran dan segina ayat segina ni be be ibi jebe do nyona kiraw kira kabini jenna ay kabina anye je kibaraw meni damina ka sebenu do ay swaru ka fo kira do nana akara faraje yo ko o kap maka be ko ni ala to ay to soro fay fe fana gara muhammad o musa ga ni tamashen abe dugoro faji me ni muhammad te ati dawra mi ngala de ga no to e qur'anu a sunan kemene toldan abbe demna bismillahir rahmanir rahim ni ala toy to ko redi ibi doni minye ko ray tamashen ni burama faraon mi doni burama de wala ko muhammadu aw nyetene na atlotena atsiga magana aw de bi fedo ni anye bala wala mandulo nya mangame wala makala ka goni akasuma obiga fami no e daga unyi dali masade ni muhammadu ci ko nga na jira awla ni munye ni abidoni tamashemi bismillah ni ala toy mi ala njira la mi akura foni ala ina ka fami dama ka don damo ni atoy na tamashen ar-rahman koy ma tamashen noa الرحمن ودكر الرحمن أقرأي
man bi man ye adamade yana ka yere la fewere la jefolo wala ko kuma ere nyebe minuna dans 20 minuna ni enote aden na fabika masami yo oturu ekoro ka turu ba kala mare inna na soray afo de mo arrahman arrahmaniyatu do turu ngoro masa famia wala fiemi ne be ko sama man vi man ye imu dade ifa nodoa ifa nana kato ifa tarawo rebnata o ne mai ne armade kata kato ni atwa de asongo ta armade bulu o ku masamio daba yete o de ne mo hanu baba kana ikana masai ndonga ye ay bulu bla kan yede o ikote de o ibedu ko minga o feve ba ko arrahman adamade ka jija na ka adamade yere no tamina fieu na ka fo jong wala ay notani ni nduru la ngoro turu ngoro masa o de rahmaniyatu ye kebiti ko islamo ga ala ko ni kebiti ni atwadi iba ke bamananga mi wala ma atwadi nyenga kemi ke ibo ko de fata yalla ni zoro be mini monu mana ni ko ala ko dibi do me man vi man ngenya ko ala muhammad dibi faraka bu nyakoro ko be du ko mi ko daba ma de ko ko miri jene du ko da ay se ko la de amaki to arama de ko gadati kada ka fefe me du ko ka ni ma fena ni na fena jalana kenena ni jita arama de fara jene fara fi nga afebe karabala dal masay de ni arama da be mode e dal masay mode الرحمن الرحمن سامو مينو باكونا ni jibi jigi ji rahmaniyatu doy imad lay famad lay nana sortaka toy kalo bete dolo be kaba no bete ko masamiyo da an adama de nu ye fasai na manga nyina me ka kono katla toy o masai ne muhammadu la bay kana e to ko te chen wa kemeti ko te chen mama ge o te chen yewa e se muhammadu so lawa tere hagli tede amo fa foto de ay ngai tashi ibna ajo wala muhammadu de ibe kan mi woni ambe nyebe no ni woni e chen awo o dali masai ne nere damala ka fo jon wala ni hanne e tora fu mo sa e ki gatta to fala nga be ta be kele ne mo woni ala kran na mo muhammad mo ni to de allah en mi mbano muhammad imma atoydi to fod sangulo dukulo dabana sangulo man fina muhammad be ko kele kun ni ma fama ala ko ay nan na muhammad do weru ko lola iyera dawa kemetike iyera dawa to ke odene mo honda bay kana kani somi woni mo honda bla bay kana halbi doy farakolo kono ni bolo mi ni masay dali masay daloye no bo shira bi bolo wara sorwa na nyebi no che bi wara sorwa ima farakole me rahmanati ka turu angorote ifa ya dlaw ya dla o kile sira so fede muhammad nanani so balu de bla bla akoro yala be to de larabu jobotolaw aw minu nga joboto kabbu katme ye shabete ani kemeso ni bi woro babulo sangele kono jokele di batuko flasoro wa aya daba ko kanji awdo mo asere do minu mo o e nda shido dibila wa ni yala ni kalo bisega ni misega kalo diga aw fewa ala krama fa aka jo kare fudo ay ya ku take fashi ngana hagli legeja masay mi ne cigana wa ko ngana afoy arrahman ngana atura fade
femi fofolo ni achite ko so wo yeni je adama de joy kan so so bata je kono imma kala jugo ay ira ni kala na era bi to ko saka ta mohor manani kuray he ya ambe andaba kanne mo wurude celangende ka don of mana ne rodo ba ya ne kata farakuru dota jiri kuru dota ne kura ko do kata kulugolo nyoba wala ki tetro yi mohor de ko o min ya farakuru ni jiri kuru daba ngi kulugolo ya kata jiri kuru kawa jiri kuru yi dawa ay ga fiya dawa ay nyade dimo ay de nyene se mi dire mo ala fe edo fara nyo kata jiri guru takana ko tige iya fina be ala tay o kumana muhammadu ka ala yuma terne ne ga jiri guru ne jine mango ko jot ke son bi wora jine akar kapli wero bulo akar kapli go kera wati jime ala kran nane magamine agone goro kata madine ay sandami wa sura santan sura maga sadege ay magamine nga ko mana tajur sarala magayam be ga magay ajide nay ngabi magame sellabre bulu mashi kana ko sele kana kede nga ka foddo ki tetru jago ala ay ala mu yamara nemu jago de dina ma ko mo ne na ga de ni na ga ide jene ndalo me of manaw andura ke ma son bi woro minga ka fo kana na fiyo ko asabu ko fu ye ku so ka ngulo ngulo ye ku kana so chenga do ya tilla kana do ko ma andalo ne do la ilaha illa allah muhammadur rasulullah jonno deble de farakuru no ga kele ne do muhammad murumata manga do dina murumata manga fe ni karamo fo ayata so ngalo do tsaka fe ne jira murumata manga fe kaya tetro abaralesi wirade muhammadu yanva ni dalwe ayava horonyana ka setro yo angwa ta tetro na tetro mafa alina setro manga ka foko dia kwa tata ino dia kwa tala weche ko nai atweni mi jaw ka tolai ay tata la ngatundala jiru video farakuru ngabli biam law kade anyu del to wala gi kana sega doya ka nyongri ka ngulungulu ka kulshi bwana ka dulu bwana ka ngulungulu umasiga foige na neta ni jeni mi sigolu moble muhammadu ay kana yala na de foite uweru de bere takakari jeni nga jobe jeno ko ala kala doga jobo shala wala ma doga jogara kalodu hal shirimuro kan yanno no mi ala kala kala ni takala nda kala do shirimuro atwadi na ku dari ga dugula ni jena ni ga jokarle shirimuro bakari dimise minu me kata mo ga jokar sa afu mo yere jira la ala ma jeni mo hod mo kew nana ni ka jogo akara kari ne ra do ka jodi anga kari nga ere kata ki ka jogo nga kari ye kala tigala de na ye tat bila jobila ala kra yo kewa adonga fo ala e bede bonya anga bi jena do kema ko ka dama do ne ka joti ka ta mo ko lebu la ala kra na la kra nga bo ka bo de ngala ko la muhammadu tata bulu ni arme dan bedan bunyai afai ni boy na soro na ma toy o mo manga ru bulo de ka jokari nga kanu buya ko du dowla ko muhammadu mana anga kabila joni chena e ko amuna segan garwa sahaba do bla ta kari udella la olu ko la nyabe ka jama o mana bi ka ko ne be ka bire do ku o yala ka ko do ka ta kari ka du mo nga ka fo jaako akella o kuma ni ma ala kira do ka kala ndo fe ba don ciri moro kan ato do ramal la yawa ay ko kan jamana ay ko jojeni nga mata ma shi kama jo kama jago la ay nan naka do na ru ko ka jo abajeni wa bu ko awru ado to to te kulai mana mama jago ya ayo du do me na jojeni nga dinere wala li atwadi
mi ku la fama dina na o ma troka ke kutube o kamo adenga mi mbey no fo baba ama kroba mi ngi député do ama ay ne fayna ko envoyé bara min damne ako be ko de dafani bama ina fayna na ja tagin nga ay rat lo bala anga to babo nga so badala bu ngani voranya na dili rade ni jamana nyami tata ka ca sandai dili moludu ne ba wajul kelawla wajul kelawla se ma rade bama ina fayna kadu envoyé barbe ka jokari sisan aw na ma on voga baraw de tanye kada ko we jogar nga mo la famille dine na olu masro ko ko bi nyon dafa do ngane mam na ka kina ba korole ma ko ke ote tamache nyumani ala ma to ke mi ngoni nya e do ke o han nango ko do bo na on vota nga on vo singem ge dine na on mo ga on yo ke ko ko nyo de beti dakunya kelena muhammadu sallallahu alaihi wasallam amana ndine kana majako ya wanana akana ke ma kono ko anga ko mo koni jogo ngume akul rabu kundo la ala kra bora mino lu ta febe ko gaji wandai ngama muruta ma feda yu negade wa maganda la ta fasai ko kara chodi ayaji ko nyuma de kula udame jominu na o kebe sonu biora ala kramu lakari nga turaka ala ko fo yu ma famu ko mana nodo e tanye kurai ka wala krabora nga do me anana naka kelenye uyeru tigaru ka kebe sonu biora la kada keleji mena ala kramu arrahman ne ala ne wa fo ngo arrahman rahmanu kore adama de ikan inema min ni tisikata ko wa ede nota ya turli koro o kuma turu ngoro masade o do edu kulo mi ben vrai jiri muka baga minu muka sai mi jiga bo sangolo yere fien na nyona ni mbe ala ka turu ngoro de chete wa au ka jono yo yo wa aide au ka jo bora o de la kuma jono to aru nota de ay mo nga note wa mbe kele no ba ko o kama ala qur'an ko muhammadu jobatula tunde de konte abe akane ala de ni ma na'budu illa yuqarribuna lillahi zulfan ala rakai ay do ko fo cega ke ni yore na ala jubo la ke faji me akunni ala nyini to do afe nga sira de nyami mamu nyala kay qur'an kono ko fo muhammadu do mayra jo ko botula buya ka tama ala ka qur'an kono abi na fo to di na an araba do mi ko fo am singa foka kasinga Allah go shika fuirete ala to kew kada ga ala madal fuge imam na qur'ana kono ka don ne de qur'ana kala ma mu honno fe ngono ngami dlo ko he dlo haram no godlo te fuyeta hay dlo bat fuyeta ha nga qur'ana la jege ala wori wa yasaluna kanel wal maisir kodlo ni sobo mo bi ni ngawla mawar ku be kana ka ube ke nyinga afo ko ne ala ko fihima ako ka do ka fo jurmu babe nu no fe no babe nu no fe wa manafiu kasira na ko nga na faddo bala adama de nyede yayi ala e ganne do e jote fuye sa su gote fuye ada ala ti dal fuge na fam ma ko na fado balaw walakinna isma akbar min nafihima kunga annoko na toro kabo gatama nafaka okuma salama ayo ja atu ngane no ma fu itala na fu itala ede ala ya dawa okuma ala miye jobatula da ka joda wala kayni qur'ana kono bo hol jobatula de angani ya kayni ala nyini to da fe nga sira kunu mala o sira kunu ma mina karata pero kuna bli iba fo en no gade amun mun tabna ifa fe ngai tara pero kuna kuma ede jotala de kanu ka jonen iyo ka jono usuka nyala kay qur'an kono ala tasubul ladina yad'una min dunillahi fa yasubullahu bi ghairi ilmi jin ngom hone jo lagwe jine jo botula buya fakata be qur'an ka ni nam mu fora era ala bato banyina ni nyi idode nga sira nyami mamu
ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إلا ليقربونا إلى الله زلفى كون دسكون يرلا ده ala be ka kuma udus kuna ko kada ala be dusuna kudo ande jonnu nga horo la ko muso kanzuru yamma sangala la ede ba sangala fu yawa tere ala ko adama de da tula qur'an kon ay mi hora ina no ko ala ko tugodi wama khalaqtul wal insa illa liya'buduni ko adama de farafi faraje ni ala mi yuda u bola u julla ne yuda ne ala ko de ala ni ala mi mula o nege mula ne yuda no ye o nege kanga da chugo mi o domale ya fede ku taru da tru joga ko mahina la ne nyini todo ne la mo fo mo hono kaka na jona ba fete ne nyini todo fe kada ka ne yuda ni miye ne re sorali miye ala adama de bedane ni way biso tama she soro mina yala farajaw nana an gala jokula wa umangala law an bona mataw kala ngamuna mbebe namo ikanga do fendo be masabi yanda de o yefendo do ambela o ye ala nike ala miye willa faraja fe a nyini keto muso a miye ngada tari idafa jola kisigi pian a willa farafi fana fe miye nyini ata miye dato nyini to opmana atari idafa jola kisigi handi miye dande ndafa ma fendo la abe tarabe fe ngemo ni dale masaya ko ta muhammadu kanu nani ne nyini to do nyu dani nike miye de ni nige dato ato ni nyini to de do nige ndada zanga ko ni do yele mu fete abina fonni baga fari angonye o ale baba ka fari ngonye nde daw nga baga nya kama biti itrike kola butili fere be ibaya oba ashaniti ama dabo kamo nga miya abla bo de laje ngonya miya abla la jene o da ala o no ala ma fo mo hon mo kana jone kana joti neni aba fa tori nga bere be aka tabi dawde be aka ta ka kena wo hon na joti ay joti kele min nani wala ma joti kele min jawa ka o be mi ate je kono wata male kono ma shima jawa ya na je to le me ka ka nyangoro tay ka sheta ka fa ga julo sama tu fofi ika ko bale adam ne sangale nya kana ko idda nole ko era de klishija te wo moy mon mi wele ngay chede jira ira bado chena ni mendanye dakure kelena bismillah ni ngala toye ala bi don tamashemi ko e moru ko islamo tay ala go wada fa arrahman ni ko ala tamashe ko e islamo tay rahmanukum ko iben nema munu ngono ni na sore wa tika taka to o turu bai ko ayara maga islamo tay le wa era ngala do sade ite du ko kawa ite ka fiya sama ite sangolo jigoro inya flad bay may sevla di bay mo ko fole yi o ko ni o yeki tse ka ta o ko okma ajara yo bismillahir rahmanir rahim amma jay bismillahir rahmanir rahim e be ka ta ka du ko to ede ko mo bismillah ko salamu rahmanir rahim ngor rahman ko du ko da ba bamange kemitike to ke shinwa ke ete du ko ka o kondo ye kitika ni oye nini ne atsekata nini ngwa atsekata iteka fiya samawa o de rahmaniyatu bismillahir rahmani shinwa ke bismillahir rahmanir rahim miya minu ngo sabata abe bismillahir rahmanir rahim ajara yo bismillahir rahmanir rahim ajara rahmanir rahim ango era to ine inne ngo ede o di yera mo ibe kala kan yo di yera mo itlo yibene itlo ni ala togo ya ka turungoro moru de tadu moru ko do jon wala chedo won zome o ko de betado be bismillahir rahmanir rahim rahmaniyatu ko mo oye atode turungoro ani adama de ka toide fanga atode akabara no takata shino te rahmaniyatu bo fewnde ta rahimikum ko kerengerale o kama doy ni furuba fora la famula don fana furuba neme beje nema bebe du kuloga eta bega sami ni mabire da ko saba ga ite go waga ni jongo mbaga to rubaga ala ko de furuba nyu da fana nyu fana da ana fabula o
onge sabu abi minga au ta do ato bana jugu bannu bana bato jugu ba kasinga aka bana dimbo akarongele ngo sabu anu ne bake da do ala reke nga sada ina lumai iba ko ala jalaki bara me ga bola ba do to ribeti ninu mel hala bara bo be kanai ala ma dabe fude kawno fatala nga angala banji wata tamami ala jalaki woy to ko mayo do ba ka la ba ma dira do ba ka ku cena mangro deni min gonu buene ko min zera e ma do ku ngadi ala ra ko ni mangro de boddo bora sabe kana dale ku tay akona ngra zera e ne ko na balo ba ala jalaki ira mi yera waju sa sabe dal ma tay mim la yoro mi amna make akan yede niya te ka boy doni be e bi le bu ko sabe alla rasna ka fayro ma manguru dana ku tugo mi ni ngere na fazere e go na ko ko na ba ay ches gi jeni mo ay la ka ches ka mo upma arrahim o ye kerengerale o kore adama de ka fanga do yoro be mina rahmaniyatu am mano min ngasa adama de ka foyi ina na sura bitaka toy wa ka foka kerengere na makerengere jongo ba ka ulu ba ka ato edimo ko ba ka itabe ko ni mbe ba ka ala ko nyu beda go me ko ube ka be ka jiso be munde bu ube balo eto minu be wo ko no era to kala mo ni ato de o de rahmaniyatu rahimiyatu e kerengere le ko wa mise ko kerengere fana atina fo ko mulo flasir le o kandi amoko ni ato ndesega jongo mi je ko aide ko ni do kerengere ka ajira mise beje kula ko wanye masami mi do ja la pia ka di do mo fana masayenyi o fana ne mo be mo da fote ko aka je adela je taw de kono wa ne furuba ne matike ne ma do be nyebe jewla machine foite foi no je ko ga do be nyo kerengere ka jira ka fo misi o fana na atina fo nya ko le do ka beje ne ma la ayi rahimiyatu ne me kerengere ako nyina mayo kono bebe ke dutige wa anga salama ya rato kamera andara bebe ke dutige amanga au naro ka masa do kerengere tare nami kerengere na da sere bisa yani ga duje etiga yo onne ma kerengere lombe fendige fana beti ga fendige ala ko me o kerengere do ye ka do toy ga kana geno ke min kerengere na ki kapsa do nyi an la jarabi yoro fleta doni baya fana beti e do si kala dasuma ke nyowe erba ap minya bela nga chow abe min bi emin kenja ne era kundale bo alhamdulillah ala ko ni kerengere nay ki la jarabe nay ka la je bina mu ganay na polo tigi nyenda polo di makki kerengere na polo tigi ibina ke todi man na polo di min bino min todi kiyamadu kati min gbere nyemaya o kera duguti o kera jamana nyemaya o kera ni mbe nyema ni mbe ala ka kerengere le de beta ala ko ndi be kay ngane mi ngara ko ni la jarabe nay ki laje ngay to do yek la ñi jamato kuna yira fa jamato miti mine ando fe abe bo kala ñi ngene kala dumi galaw o ni ay bo kala biti jama bo kala kuna itika so itika ñe dumi ni go itika dumi ne bi juro bo kala to biti ñe tonga ni ka fini na mi jo be prema ala ko ñe feni do piye kana ñi de i bo kala ñi ngene kala itika ñe dumi go itika dumi ko mané ciudo ko ta biti mine ñi la jarabi nay fa men na fu tiga ben ñoroyna o nayi jaybi kobeke itiko ye koy masam ay do kerengere no ye gafa ite ngui tedi ila fin o wer rahimiyatu modu nyini ka ko yala olu ka dugula ko be kenye mewa mama ken ko munu ma ken ko anye be ken bala ko fana noy
beje me mina we no e wo ye do ke be majola de ko ne ala de no e ko la olu se me ka bo ko no nu ma se ka bo ko no ko ki be ka ngala mi ko on no do bulata ke diga ba chori aw be chori mo mon na fengo fa ya ayru kanya o kama ko fitratallahi lati fatara nas alaiha ko muhammadu ina na fene mi ruba chama jala ngaw kenda ka to ruba uba ko no de ngaw nyetal fadhakiru hagal jigi dama wadi fora zakir wani bismillahir rahmanir rahim ni yode koy wa ma koy fala ko lere bismillahir rahmanir rahim moru gadda gurane ko sama gadda gurane jenne bora ko nobli shino fe be de makema refu be jama amre ko be de makema kella waka fo shita ko tede beta soro de bebe ka nyini be ma soro ala ko nyodo fa yo ne fona rahimi musai atige mo mina kara atara ba ko no wa mo da fu yo katso gai ko nyene ma ko katso abbe bora ko no wolo kele wani bay do ka be kada ka be wolo de ni ngakra ci wori e ma ba ka do mo mine mo wa mata mo mine wa mata mine me ko nga mata ka krengere de be e ma e do ni ni zoro ala ko nya krengere na ide ma jira la kwa ka sawe de nya la jira bi de muso ngamne na ma ko fla aula ka do ambe bora ba e to ko no nga ala ni la jira bi ni muso mina aw mina to na mo do ba mina kiyamado ngana yo do alhamdulillah wala ite ko fa ya ko na juga do la fa ya ko na juga kala de la bay do kay fay do kay ngam masaka ko keregen arrahimiyatu de mina boysa opma furuba nematigi nema kerengere letigi muhammadu yo ko fa ko ay mangaji o ade no de balayo o ko jogori opma ajara yo bismillahir rahmanir rahim amma ja bismillahir rahmanir rahim nga silama de jon wala amba fo ja chedo ni ye chego silama tawde ko de giet ko bismillahir rahmanir rahim ko alhamdulillah tanuye ala tay no tanuye ala tay alhamdu tanu lillahi wa ala tay nga kachala itna siga tanuye nye ala ra jonde ko ke bi tanuye ala kadaga tiye nyena bul siga magala lota mangana o tanu obina yitodi ako rabbil alamin nga lil istighraq yanno tanu be abo farata kadaka ekemeka tanu ina meka ta fenomo ira bulu ala ko ay cecena ne tado hanni adugo bela alhamdu lillah nanye jiru taflo kunama timma bashima kuma atwa kuma nimbe mangutu dowi nimbe tanu dowi ashini shitakli ala ko sisa ji kunama jigira ka bo sambewa hayde jikele ndedo o maga do kuno era do timiera do bashira ala do na mayra te ngala o ko ho inyobole o ne de noy nyuma ngoro ni roga timai liburu tage punya ka jala tage kuna ya ni me farane alala o jala ka kumo liburu kadi e pen dinga di ala ko ho cedo bi jo few nga jiti mama ji koy
ni ala de nga soba la ka ni do nga soba la ka do kuma kum nya ni ala ka turu ngoro de ibaka min daru ka mo ma ka jadra ne de akai alhamdulillah nanyo ke anyi misala do tawi anyi angata adama de gunda jamanja pasale fima jema chenyuma chenyi anyi rugulu ala ko ayayera dawa hero ga ce kai famuna wani nodo ika tanu ya bese kana ne alamu bilo bai afara bi ko ala ko ne de abuya ibe kana de tanu jema ibara meti fima meti surmai meti jamanja meti ni mai ne alaka lara muto aka don mise kula halbi au kanegi dan bene nu ndabra ko musa ngado ka ko ala bi se kula kuma anga ka ala nyini baye nga akera bara ya mulo on zuna ka dan ba yoru batuli aba ko yin wo ko meti de ala rabbi hinano ala re udago cha yanna ka tanda biru lati ka sura dabara ko ni ndaba ni mise kula daba mise kula ko anga ta le fa alamu ira correct ka aleye min ya dasita kanga alde kangi wele ka taw fafe ganene esna ka dasira ira lati amma tisu ومن نقول الحمد لله تاني على تاي أكو رب العالمين دامه ولا جبني يبينا كم أكو دامه ونيو كسبه أي ما كم أكو يمين نكال لا من فولا لا من دو ما على كو وانا نورو نتيه غنيني ملا إكوي مغسو إكاندو لا من نورو نبي فدون فد ودامه وني شو يا تاني على لا tuga be dambe dina yoro tane alala yoro be dambe dina kuma tene te kuma kono de kuma dabaye tuga ni kuma ani yoro o be femna no e dambe o kuma ala ya akakaba ko chama bla bla odela an yoro tura o fen kaba ko do flelu ma yona ka singa take o batulite ko nyode ala ko etura wa ay dabara de kikana ya mesa ni afra la ilaha illa allah ukran la ilaha illa allah ukran la ilaha illa allah Fomore manga kanu adama defe fogata ite turaye ni alate ni adama defe fomore kanu fogi ite turaye ku okuraidi fogi magusa ono fe fogi dayela no fe kadaka ima blawra so afo mesina ki yera damote ala eko la ilaha illallah nga to wera tame arma do beka o batu sebenu kolonu bien befe kuyi ala ko ma famu ayde nega pamati wili la ilaha illallah arma de to so zatise atiso mi ma bola to yi ay lo boy ni la ni ma nga papamu gindo do be ngoro o yi dibiye fakashafna anka ghita'a fa bataruka yawman hadidu fakashafna anka ghita'aka fa bataruka yawman hadidu anye bugu boy nya ka bisade nya jarawa jame ngala ni ma kuma ifamu muso nyuma da manene emma ko sawa akajja kam akajje ala nur ala ko ala ini ce
kay ma famu munye kafe mo gaynde je yande ci ne de be blala ni ere bora ne ka dumodo ni ke fo ibore foyi nge ko me ma bone ka opma isande naita e ko fude ka nalay bana blala ka o pasa ka jibe sama fo bi ko ala ko akara jori ni ka la do fuma le fuma girno de fe ne adi ben do fo ngane soronti fati o pa dafre la ilaha illallah atka bulire am fefe me ka fe mbato wala ma atache me fo fe no ngalo do sa halbi di ba nya pro ni wala kali kira kana danya gore ba ya abina ja ala do nala wala hala kele teki musoy moko gora ebtla ga girindam ne na ya bo sala ebtla ga tayi to ka kata ala ko ne no foto ko nge ma famu musoy ndeta la ilaha illallah no anya ba fena agla ka ba ka ko rabbato ko do male adu ni lay kaw nana danya koro abi daytu fe ngaw robe ala karamana dakure ko araba dem sogo yela mayre ay itise ina do mama be ko da era ba jo mala ja cendo ko wo fere batu ba be beta ala ni to fenklem pew o kama imam mahdi alayhi salam ako bangba musuma kadengo be bodo ambe bodo musu sade no fe chema musu be de kadenga bulfo musu taka mama madi ko anyi bo la me o yala ka la hala dilinde musu do sumo ako ga ide o do mate de yere bora fa wala ma bora ba fa wala ma ato da ko chiem ngade ko de ga ka babla yere fala no fa ko tonta ni ala kunya senaga ke katebo to ka nyewa tele bangba flara bi singa fa folo yani mo gay ako mana bangba ka ko be ke kadde musa bitan wala mam so ga ka tishi ako ni be fala ala no de ni be kona na kala ala bo akoro era bi singa fa ga do dugulo juro mo kanai o ma be mi no fe la ilaha illallah muhammad ko dakrunya cendo atulire nga kodo maliya ko mo amakina fo do be ka ko reke wala ma ceno bu sabere la ni jabatwadi dibi bora nye ko do ngodo abinaye wala man ni ala yakal halaw bu aka fayna ba be seguti o be baraka fo ma ala ni to do nga fo mako o rabbil alamin ala ko ay dan fo laje netiye nay ko ko mi dan fo na o be netade ne nodo lega fari ne de fari adamu kalo nora bala kam ga be ne noy dibi be shula ko ne be ne noy klefe yele bi gen be ne node onga anyu ga nyama ko no ami o tanu no buya do fo mo ka nya wa pia o kamini damina no la ko alhamdulillah ne de taro masalan karmo ko se kalala karmo ke kakadi karmo ko se kalala karmo ke kakadi wa karmo ke se kalala kalam ge kulo so bina tarano ita o yawa musangala tayawa karmo ke wa ita do ga mero nengo mi ni be ka tako da jeni o dimo ngala tadowa nengo fana bubula de jala nyene mo ka wa ita to ko ala abebi ta ba karmo ke rati yere min jole bi allah yasukula o ko kuma ay danvam lage na yem mutu mi danvam na ko bashi ta ka fu mo ga yedda hakala ko da ne taro ma rabo de no alhamdulillah ga rabbil alamin
ya bisa ka ar-rahman ar-rahim maliki yawmiddin nindambe kelengele be arawa de bi filano fay wana lo nyemo itisegi ko fota siga sayamo indabe ngel fe kada ala ya dawe beden nyaka la kengere lay do yi ho ni ala ye ola la kengere lay do dayle ebe aka don go kono kata do erebe singa ala ko ken galo tika yeshi ko ile 120 ile fere ga ala ko ken galo ala ko ala ay mo fam ene ga dawe ngel bew ko konnata erebe aki shebe ke mo donga ba esa ga ala ko ken galo aya yera dawa ne dawe ngel bew o savo trou ako trou ro daka o deni ala ga dawe ngel bew ala yo o dori dayla kamine duna soro la kata ere ko ala ko te ken imi yere dakele ibe ka fam nyene mo dayla o nyanyini to ire bitla kata dese kay tashi ka dese fabi wo shi fabi naka fabi na dala ibaye ko so yere to do fa ko abi bisinga sunokoti o sunogo konnana ala be hinana ka feno blagana temetema nyekoro donc abi wuli ka singa ka recherche procurate wala e ben nya soro ala ko ya soro mi ikwala ko min de chen ore nani no fata ala e hina benata ore ato qul huwa allah ahad ala ko min galo ngere ko huwa aleklen ale nana ajira ila tanga ita donne ola fo huwa ale min ne yangalo allah ala kale de do iko sido de tuaro minu mode ore nane fle ebla tra yanno nge kun de trafo fa ben gadila no dakku yaklena ala ga daven kelengele be abebe adama de flipew fokati sa itse ga konnata doga ba ngala ko fonfe o blala korone ala fede ko muto aka sagi kana aka do ka fo kena sebe ne alai e sebe dama mosai o kuma na adama undi sika ara soro yere ko kama ala ci de yan wajiba yere ka kada am nyami mana so mana o bamla amito akadam ve do no fetti ayel halane min do la on manga nyama beke o kelen no fe andro donga ba yere an halakira on na lere kuma ayere kori ka jira na ka cido nani abada anda soro ngambe ka don dabe ala bi se kula ala be ngaka ka ta la armani to go do ayre kuma jien yere be ala ka mawdu nani mi ngono kata nga bilibla flain no rahman rahim ye no di fokonte ala to julle be fata ngono rab rahman rahim maliki to bilibla nani mawdu bilibla nani de be fata kono rabbul alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ني مكتوب لي باناني دي ولا فاتكلو o jeen yere be mununa nani ne kono ngar rahman rahim wode be kene ka cara o kama ala ako modo ubugo noy mi zira kasto o min gono nye ngawna to tartibula noy rabbe o e dali masa iko nado daba be febela onge febera to sayira ko imi yera dagoni ifama yera dai bama arba dina ka kuya na ka jangara kuya na kan febe masami yoda o se kula kuyi
ومن مغتو ناني ربوبيات الرحمانيات الرحيميات مالكيات يوم الدينات جين be mun nan mغتو nan de kono jeen koronedo kiyama feraledo o kamo قرآن فورا فعل بافو ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية جاء كورنيدو ناني دبي كنكا تكو توي كو كيامدو هو الله سبحانه وتعالى مسايا هو تبابي كمل سيغي سيغي مرامي اما ما دي راكو نيمبي فف من نامي انا بدا كورنيدو ga kiyamado abeda biyele kama nga je kono lakika shitiye yanno ami somula nga ayeni nye jenda kuronido ami fola anyarula an adamadin anyebe nyo yoro la be fuye lakika shitiye ni de lagaw de ko be ka baye ka se bare ka se dong le ka se kala ka se abe ni be mini ambe dai ni bana ngai ala ben yoro na ndo do mangoro kadi ami somala je nyere be mini ya jira to ya anyu be ka nyongu bu fo be la ashiti yere sombi kalati fu ma je da kornedo fam diya yayi dibide timi o kuno ba ashiti an mi somala na duna o yelu bi ke romi o kiyamatu do de kada kan na kornedo nan da mande be o nani o kumana o debi fere kiyamado o kama ala ko yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniyatun ni nani bekra rafla ko gura o kumana o yeseki yetaw bi ye metaw bi met nga yanda foronido o kama munu ngi mega sanga wuli ga je kulu tafu joko ko ga ala jira ton tere ko ala ye ton be foika ma tu naninga ma ba fuye roke o nyena kuri kamri nyedra ngala me ka nyini ala nyini bo fe no kono bi yawo fe o nyena dre o nganne rami na me ni jira nango e folo kada ka jeda kurne do fe no dala ala fe no tiya ne rewe ka ala ra jira ya ka soro ala ya nanni ko wesal no ka ni ruhi kuli ruhi min amrillahi wa ma utitu min al-ilmi mor ko be nyini ngani na ko ni ko ine ko ne ala ka gdo ko kile aide ko je doni fitinde be je ko na ato ya ko ni dona ko biye be ka ngato fa fe ngabi fo en nere min nana ne ba be kan ni jira na ko ngai oni mo ko mi ki ni jira ne mina ki ni jira na o namburo sa ma na tanye fe ngane me saki ni jira me saka nere ni jira alam yolu do ba ki bi ala jira kroke anga baro ka min do ukma klongelaw do o yetlonge ga sebe chugo asa ga sebe kada ka alama min da yele ko je ko na o tiyo nyo phénomène de Fondé ça o la ki ka fe abengal watiye timiyati ko na yati jati uli sominawde o ni mi na me ko ammi somala wati me ka ko ni tara ni abora farkolo la am soro ka do de ka ko ja farkolo shude na bora famine na mi tamane boro mi ga bina fa bedda ke me tugo ma fa bedda ke ne do de o ko karsa ide fa be bilaw inyo ko me don saga atase wi kadaka kalfa mi mela ale tamina naw ni ne ko tigere ngalati ala ko nda ata ye ko na ngabi somana be
o somi ne ko chamanye o kuma lakika utiya o de ngapmai lakika utiya no o kuma lakika bi yuramna o kuma wa yahlama ashara bi gafaqum yawma idhin o chokal alhamdulillah allah irai ismu allah zamde tonya mangutuye alhamdulillah tanuye alatay ni tanuye alatay tanuye ret sigiroma ebini yira buo kono chodi kuna maya vawa timiya vawa bashmaya vawa atwadi kumya fawa ya fawa alimna kituri alama kituri okmana iyyaka na'budu o mangutu alaka ni mangutu la halam yene ni ko jibam yene armade tigi yera bo ko waji kono fiu abi halaki mino rashita lay bulu akunu dengo rashite adibi kabo ajiguru kabo abi tawo ki dabri fale raka nyemo okmana iyyaka na'budu ode aleko waji buli bato yi kata wala kunu minganga bla o jinga ni ode bato yi bi baji nje chikata ala ka o mudu te kata ode iyyaka na'budu alhamdulillah o mangudu ko kajibai bato mi ni alaye o la ka fo ma aydo kono aka ko ji ndige noye o konta abadu o de iyyaka na'budu kadaka ala magudu duru atware to duru de be fatiha kono ga to duri adibi ana ko jube to mi arma de seki yera gwa kono fo iyera ka do bato gono ala ya jira ikanga do bato mi gono ko kuma alhamdulillah ala bato iyyaka na'budu rabbil alamin dambe belegele daba dambe on tata kelingile magtu me dambe me kuma akon ena to yera ena nyami ki josawo okumana okanga okoji nganga bolni bato miye wala ma kunu miye ni ala yere o fo ko la kabla fatiha kono o de wa iyyaka nasta'in davon belajile dal masa rabbul alamin o mangutu min yoya ala ka o mangutu o ko waji o kanga bolni to kunu mi nganga bloka ne armade kanga do kono ko tige ko tay bi tunalay itiye ode wa iyyaka nasta'in o iyyaka nasta'in ko ala de medwana on dañero kunu ma ko ro taw onge ega klifela laje klera laje shufela laje kalula ala upma angati soro faji me wala ma to jume ne ala go hey ni ya to bro ba fa ko
eti fangale drone wa iyyaka nasta'in ala mi deme ñini fe eti tigi jatika mangutu rahman turu ngoro masaya nga foy ni ndala ka turu ngoro fasai men ndega kata ka toy o mangutu ko waji o kanga tani miye bolni miye hedna siratal mustaqima ala ngobe to mi ima sirat lene re do angoro ko te acha yama yuru tado ibi soro fam veblu ala ko titi abetane wone ga ko bete ko abe dai abe noy wa be kabaku ma hinna siratal mustaqim min yira bisinga ta e fa fede ni mo jirana ni ko kebe to me amen halaki akko kono de wala ma ko jira ko ni kunu mi nganga takko o boli o de hedina siratal mustaqim الرحيم كان لي مسا ويا لك مكتومي وفنا داو كم سي انا بو داو كتا تشكو بنا فدي كادو كافو ني ايتوريير مو يرا تادو بيتا فامبه يبالتا يرو مينا يتو دويره فنا لا نينمو صراط الذين انعمت عليهم كنو مي غانغا تاكو كو جي باي مولي او يودي صراط الذين انعمت عليهم ويما غتناني كنو ناني كو جناني كنو ناني دورنا مالك يوم الدين جودو ومسكه ko sedo kevezela o masake an yorenga kuna de yorenga kuna nga fari ko sedo serola ko sele alabamo a kishiga gole kunu min ala yo la ka fo mo waye do kono ya konta shi botote e ko kuni na meni غير المغضوب عليهم ولا الضالين اما do la kay e ka kuni ndoyde غير المغضوب عليهم ولا الضالين ala no gobe romi e dimna minu ngoro kanango do e koy to akwere tan ko amina ta anda ina lebi to do fi bita de mangoro kaskoro te ala aka kana mina kana idimina mamuro kana go do wala dhalina minu yeru lolo kono ma siraira tafio fol be nganya fa kata ala kana go do zortu fatiha la bana rajme ala anya do naturambulo gora to ko ma mindo de singa hinana kana di mangoro kana mina ma fili mina ko arama de vitamine sa ite pour nyete pour baru ma pour ngadi o bidala ala ko ne o do nere de hina masay febe bitalla ba hina de la suratu fatiha la jebe dabra la bay la ge munebe ala ni ngoy ne ado ay net ni ndisa ka jana wona fe o mimi nyiri fe afo ngaki net o ngwala de afo ba e aji mo hodo ka ko mom mita katwa di jano me ko taka o kama imam hadi jira ko fatiha tu ne ya do ikla sa fatiha ko ni fe me ka wala aya woro fe ya bebe da kuna wolo blay ngono aya bo woro ko abebe kan ne nyefo وإنه الذين في الكتاب قرآن بكر ما يكاب بين على بلو توالي دكرا ولو بلاين قرآن كتابو بالا هو على ديني فونو على ديني مولو أدوما يجني نالكا يوم يمانجلين جلهم تقول إمام مهدي عليه السلام
rabu ni mango no mitra ko wadunata rabu te ye ni te foi do adunata bota e anya bala de e rabu do de marama fa so no ba ka so no konta gwaire makalange amba do amba fa gu te foi do o mari ko akwa e te ko de rabu ye ne rabu jama na ka jamboy ga fo rabu do atwari do go me so no ko do ga so do so be ha ayo ayro e rabu yo nga kribiti ga yoromi fatay aina anga tiki kenekelenga ango koro so be abinda ka fo ala keme ka chemla muhammad nono de ni aya bege nyonga amma ngana madne kana am misra ngana atwaidi yaman nga ay rabu jona bege nyonga adame dun ba min no lu beka ke nyonga ka latumani ke kal latumani ke kana ke manani neno lukatiki anga na wulika wanyona sungolo fe anga turatu fata ko o labina do ka fo o ngoro ka fole ni ndogoy jina tse ga qur'an na mara wo plon tse atore buli tse aboro fo ko na ya soro dambe do ka ke opman ala ko ako ala de ne blala wala ta play jotigu aka jo bora jirma faraburu na o daba ngala awra o dara fano de fo ko do kercho akwa ka matigi yaso ko binyo ci wala o de mi o amma jo de fa o de ne ci baye silama ka qur'ana yakum ala min yaji muhammad ka o ala ne ci baye aina anga ngalo ni ciabo nyona suwalo kono aina ka protofata ko rosabe majika na bu inona o arabu do dugo ma tu wele ku ka ta de ko ru fo malo o ko ra du fo ko malo fo tene fe so kono ala ra ko wala kuma kwa jata la katna se of mana wanye jenda ma aya se so kono ka bonae wone Ghulam Ahmad min dasbe wala kuma matna se ka nyona se kada ka dusku mena ala de bulu hakli bena ala de bulu mana hu manu min sama suratul fatiha imam mahdi ka o tafsiru na kuma ijazul masih o sebene be ahmad bulu albi doni ba Allah rabu doni ba mate la randa doni ba mase akoy no fitil qur'anu nyona se aka jina ni adama de fetu gomi ako woni yo sumay anni adama jino ba faranya ko tega Ghulam Ahmad ka tafsiru nyona tebe suratul fatiha tafsiru nyona tebe aka do ka mo ka barade nani tay ala ta flayo na soro flado ko nyami kelepu ibora sabe ibora dugme ibora ko ala kelepu de wana min grengara do me ko nyita ala ti jambange la rubu lola umra muhammad la dona muhammad akwa yasi ni muhammad de da ne ga dame do ko nga ko lo ko la rabu ya nyen de grengare ay na nyakoro ngai fota Ghulam Ahmad da dugulo digoro ci mati wa atale ngoro ko fana albi ba tafsir bi ahmadi ogulu anyono ay kenyo aka nyono to arabu amma sika na nyana ma wa atale ngoro ko anyono to ngai atsika ke donu ba kono ri ibara ko masam ni qur'ana jigi sika tala o mo sade ba ka nyafo ne konte abi mo ba kono yire tayi jendo la saral tubi fana adama babu de dasara doni ma bana bisingo nangari te ko kala mo yere ni magutu duri ni mel dasara dona bulo pati ne afo foti ko minane ya ruhani ata fanga la tara tugu Allahu rabbur rahman rahim maliki ismu duru de ayatul kursi to jul fana bale lay ha o nyete morga ngana ko duru fana be ni morde abe ko kala mo wala tarado ma ya o ya da madoni ngalo tede nga imam mahdi be kala halami fana ya da hala waray o yorla ni nyoran ala min adama deni he abe talaba kishila joroni na kedi be ko abe talaba la biya ya fambe mo suratul fatiha da laba on daga ma fe ko de kun koray
kuma Allahu Rabb Rahman Rahim Maliki ni to duruni jeben nani nebulu Allahu yere yado o mati fola o jeben nani yere mi mulu no nani gido dona manve idisa ko bebi oni arwana to kake alama yete keleni de o yada magido de o ko mami vara singa bo e ko atwadi la strati un galodo la ko je galodo atafui kala mo jena atafui kala mo jiri kele dara ala fe manguru nene ba mi no ala e ka modu ka nda sumana ani ka to ka farabo ko suma furai yo fe manguru la mi no te kele de o mi no modo e ko ingalo e de fe ngala mo ala ka daven kele fuiti ko finga chamata la armadi mat ala madi siga ala ka daven kele ci la hala do ba no dona ko ma ala ko te cey wala ka dabra kele fana beti ala ka dabra kele qur'an ko ma shite dona shite ki siga la hala be do ba ngalodu kuma te suratul fatiha aya kele sirbe ko wati no kayara ninguye ñina sungalo ke folayin an segira fatiha ka annama mamala alla doni sini inshallah amina suratul kasri aya binani segina bidurin nanna jokero mina salu sungalo amina adamana kuma damen fewa bele jelinga ngotoyri laben ke kabla ñina kurango kende ka labol keti o kasro ni sando do anga radio tan ko me bon koya abeso mo menyona oni internet sira oni mi zongo tekelni jamana warola wo natabe bo ko lamen ke baw ani yorobaram nun zeme ka tan kurabe anga folibe bele jeli sungolo damine ni alaka atosun klen no ara kaba tinya kene amingo alako dam bele jeli mo tiya parfum ngo ala ko tambele jama tiya sorom ngo ala ko tambele gelimo wala min nga ke sugale ngono baraji ni barawla shufa ni tlefe ani hina barawla ala ka o kali no yanena aw bele gele wa ala ka min ay kadaka dabara aw ne kamo sugale na barani aw kamo ala mo taala ko mana ame suminuna ni ala kral la de do sallallahu alaihi wasallam angal la delikado kasinga shiju suma maki kono ko la dai abi bana jugoni taki sunti ganaye ni ba fe sugole kala ba ka tori ka kana wa tula ni farati jismana be bi rekale moy ka sumi rati laba abi la fu ko du papa yu fola jigoni na ka o mi o ba to ma etikele ngak ngono jimi furu ale sumane jisma famane jisma ni ya dala tsagabla ibi rabana sunti gali afaraka Allah kala sallallahu alaihi wasallam umma atimu siyama ila layli do ko mako famu ko fo dibi ka tado o ko mo tu sunti ga fa dibi ga do adonga fa qur'ana jigina cheminga nay sam wanda sa ka wole ga jira amaga tegele ka taro amaga tefla ka tara sangale bonate o ka kewelo kera mawde nyana ma bawu one na mi dama kropola ko suma ngate fodde biga do o ma fode na frat le tefla damne so ma dafe peut-être le damne ya le gondere de le do ya la dara sella o tet le do ya ni ala côté suma timi chamel le ka ko ay sun fogata shi wolma opmana adigina cheminga o ye sun tige shu damana no kore tle benano be alkare sun tige amma to dibiga do ne na no ke dibido mo bulo e yere ke muhammad kurade o te chen ibulo wa e la de gali baraji to la alakara de baraji de bola ko be damana bala chamanja bala laban bala apma alakare sun tige tle benayro be fo sahaba kuma ko ya rasulullah ko ko tlema bede nyete blimana ala kara ko lat lebena de o ko bano ko blimari o shabakul ahmar de
o kuma ala kɛra ma dɔ ma a ko he a ye sun tigɛ joona ni tile bɛna a ye sun tigɛ a kana ka kamalenya jira ala la ala mago t'i ka kamalenya na bara i t'i ka kamalenya na baraji b'i ka muhamadu ladigɛ de la hali bi o muhamadu ladigɛ ala ko nɔgɔ an bɛɛ lajɛlen a kama ko telefɔni bɛ yan kana de yan ne t'a dɔn nin bɛ yan koyi bisimilayi alhamdulillah ni waati na min ye nɛgɛjuru ye a labilalen don bonya ani karama kɔnɔ ni waati na minnu sɔrɔlen bɛ fana comme bi do bala ye téléphone ko n'a ye 16 heures do n'a ma 16 heures u bɛna a baaraw labɛn sini inshallah ala a bɛ n'a fɔ assalamu alaikum assalamu alaikum nɛgɛjuru a labilalen bɛ bonya ani karama 20 80 12 39 20 80 12 39 téléphone labila sisan inshallah u ye a sigi sen kan ɲɛ bɛ dɔw ka wele la nka a sɔrɔ anw tɛ téléphone kɔrɔ bisimila bisimila assalamu Traoré Traoré bisimila marhaba ani tetri marhaba amin do ke sungalo damne na herela ala ka kunte herela amin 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 amina bato munu ke ala ka nga bato bela geleme amin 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 aw rebe tetri na mi do ke ala ka a parkurina a kurajina kenya daw amin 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 ni ngali kele idene bolo awo te jenda ko ne ina fo ma chama ma fo awo ko ika ala do ne ko ka to ko ga bato ko ka ko mo chama ma ga ko be bato ke ko ka to ko ala ere to o kuma ala kan ka do sugo jumena yala nga bato ni dabne aywa o kuma ala ere do ni mu ere de inshallah o ni ngal kuma na wala yani nga bombe fuli ate nga toro bela gelem inshallah nunu kana fatra me do ko lu kana inshallah ka do ga islam su bela gelem alhamdulillah kerengara ka amado kana farama alhamdulillah jazakumullah ami Traoré ka fo ala ka do mine bamba bela jeli mo ani nyama bela jeli ani jamana nyere basigi ani afitna ya rabbi ala ko ba amin fanga be dimse minu mulo kala yini anuka bara minu me na do me daha ani be o sabatilma ya rabbi ala ko bara bulu dalemu ala ko ni sababa be kanan dahay assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah inshallah alhamdulillah kulubali alhamdulillah marhaba ya rabbi sami kan yire arabi atama be ala bulu ala kan wa na bade islamowi maiga amin marhaba alhamdulillah rabbil alamin afamuna jingoni ان شاء الله كان فلدو famna ما شاء الله عم تويني صدق تويني alhamdulillah الله تفرني انا فما تو بير mia وكافل awo انا حمدي ولا انا كانوا لما وين لا اله الا الله محمد رسول الله وكنت تو سوجد لك حمدي ولا oh chabi labate lew والله وكنت تو سوجد ايه كنت تقولني كنت تو ودبي الله يا ساميه سرولا وتقول لك القران كان ده aya ke tia mi mi to ka pada ala to na karam ko te abata le na ha ko amate ka punya mi tia purana kan de amate de kan abata la yo ma fa inshallah ala kan na wata ala ko ko kin ko wan jara maiga jazakumullah assalamu alaikum er ko yorma faba jazakumullah cendo akado ka fo cende labanda e wajilu be ka yelma quran tafsiru be ka yelma annu ma fo amega ahmadu ta fo alame ba urba ka fo wa mo be ka aka fo ko sabi tafsiru ko ba ka fo o cembi labando ami do ke ya rabbi ce tan fanga ala ka damo anna umma fo cena ahmadu ta yece ga ben amem na nyong me rokle kada ka bebe na no ta don doni inshallah tahiru kanyin ngali akado ka fo ka ala batu ka ala do fala ka ka batu muhammadu ye o ala don sirago fo sa anyo de fo ala ti ye e ba don jori
abi doni femi akadda be kabako man nuwa ala re mo de blaka na kala fa na wani tiye na ngai ngadda be kabako akado ka fane de kabako mo wa sebene to kuma aya te trunye akam bato kam barka danga nyuma ngelew nayi ibi to konna na kuma ala rabi noro di dondoni bi ala ka ala do da ele kata ngane ti ko ala do ka toro bato kana ke kono ko atoydi abina hunu ma foko sirala nye ti sirala nye ala rambe ko foka sura fana ti sirala nye kroydi nene bi sira sanye nene bi sira jongo mi am sira bunde ni am sira tasma ka daga nye bola amo cene ganado nye ba ala la de e sira wulu fato nyo e cene ganado e sira sanye nene bi sira ko sira nye ala sira te ku wo sira nye fe nyo ye o te sira la ki kada ni firala la ba fa pia yira don ala sira te ala sira ko rambale ba do bo mo no yodo ko ma bi sira bunya banye ala ye bunya mi ga adama de ni adama yo da inye koro ay ku bi shira ala nye fa ko do mo ala nye sira nye ngai ke ma ga sira te ko ma sira sa te wo ngalo mi ma foket sira na la sira ka daga o sira nye ko te o kuma na ala kirana na ala do mi vanyana oye ala nema minu nganye ibo de blanya koro ka donga chena sebe masani chena asrate mulu wa asrate mulu sade o de be blaki te trai ngani mam go ke ebo de tre folo ko ta ala ay ba ke muhammad ka tora ala bato damne re ba kan ne me ka tora ala bato damne o ngalo ya tikla mo ka ala kramo wala na damo aywa mi en jural sa ala blale me bonyani karama 20 92 39 abisiga do anga numéro nunga inshallah 77 86 78 103 ko dobe diga jurla assalamu alaikum salam Tafsir be alhamdulillah kawle kabami kasela ja bismillah ja fly jirma jo ya do ja de nguran digi Nuruddin aka famille docteur Imam Mahdi ya aywa inshallah jabi bina duka ale ka ngali amma ke kanya bina Nuruddin khalfa folo akadema ya ko be Mahdi fe dewa fodo abina wa akadema ya be akobe ke akobe ngaka fu be Mahdi fe la ale ke Mahdi fe chugudi ale te Mahdi ga dema ya doyo ale kya do mama de akadema ya be Nuruddin gon assalamu alaikum alhamdulillah Traore katibu Traore bismillah fadal alhamdulillah rabbi ana alhamdulillah ya rabbi ya rabbi wa ka suru damna rabbi alaka tibatu ma yaram tera jena amin suru musa rabbi alaka nuwana pala suru tera jena amin al biyami wa ka rabbi abnu tafsir la abu arsil Omar Moaz Coulibaly ya rabbi ana rasul bagala pala jena alaka sir tera pala jena ba amin alaka musa ko tera jena amin kati ko ala baraka kapni alhamdulillah kati do kalame alhamdulillah ma sha Allah kati do da mami kalame fushida no bra mami go ina fayda ko ko samara go ko do ba insha Allah Traore tamamru Allah ka fulku no jarani kati bala jale to la alhamdulillah jarani ami to wadi salam katika bela jele fa musoni che ma korbo be to ta ko inshallah jazakumullah ami bawa kante fo alayka am sorba ay ke albe alhamdulillah amma fo be lamenna ya kon birindile de ko sebe nga hakili ma boshi tlo ma boshi mata dina hakilamo ami do ga yarbi albi alaka mangoro amin de una mo do nga do bu bela jele bismillah assalamu alaikum alayhi salam ibrahim sagoro morabula mi fika ustaz hininga fatiha ere foka bunye fo chuka minata boni ala ye joro di mami ma ka fikira al mami ire kira misri tigi kira nyamai bo kiga misri toyi bo ire bi dugula fana ibi du kona misri be me ka al mami di mare ma isi imam madi wo baraka kamara bla misri la ere bi misri kere fe atina misri la bo misri bi sili bo akuluba la fembe kuluba la mais mara kon tanu wabla al mami la permanent suni fara durun bela ali juma fona kera juma kiringelo kuma do bo isi ko mani mari fana joro tigi kundu aywa mi ni ngana sura fana ka bara ku yoy alhamdulillah
ma do ne ngal famira kon alhamdulillah adonga fo ni mi wo suratul fatiha don ni don jogola wala ma kataba ka o ti bla ka sali kilene imam hadi masala kilene akon mi nurdin bla mo ka salni mo al jumla abi arabina ngabi salni mo abi ma wara bla ka salni mo ka jara ne toto te nga wati arabi salni mo nga ka fo ka to sodi la ko to sodi ika don ni ga fe ko no manga bo misri la mo ala kan ma misri bla o mo imam hadi fana ma misri bla mina ngabi nurdin bla ka salni mo Allahu akbar kadaka neyo kebe okma iya misri bla sunnatu eyo prokurari ade prokuratu ala kara sunnatu na fe ala kara tabulo niyo daw kele ga strakura la mam hadi makate okma mashika bonya fana soro luzra batigila kadaka mashimanga kuma do fama mo ni tagala ala ni mam ga de basoro la hala do batigila mi ma bali jamana nan no do ala bo do ngawti la maka kele sitaka ke sunnai ala kara ta o de bitaka ke tabulo Allahu akbar alhamdulillah hal sami ye ndiga juru ala blalembe ame kati bela jenen fo wati na ndiga juru la blalembe 76 30 27 33 76 30 27 33 wala 77 86 78 53 munu globan kana jamana ko kan olu bi se ka doni numéro nun fana fe inshallah taala region fana na bi se ka doni numéro fe namba so wele ke amase kan soro nga fulba bela jele inshallah taala bayo daud mana tama wele ke daba ne julan wati na assalamu alaikum alhamdulillah wele ka bomi guru sidwe nam ani baraji alhamdulillah ame usab baraji inshallah sebu sala la ga tumoro tunago dama amin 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 Coulibaly anu baraji Yama, sini ini ni tu agara pemain. agara Klub lah pemain. Coulibaly Agak pudu. boli jaranya jazakumullah ala kullu tema jirana anu baraji ina kulko dima be jazakumullah nete Coulibaly anga foli baye shuk sala sala Coulibaly kulikoro ni wati na ya daben ga jurla assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum ba ka nyom bugo assalamu alaikum ya bismillah kan dogat manaw bismillah ya ba onga ba ka bo nyonga assalamu alaikum telephone chaira nyonga ba ka nyonyo ni nga fuli be jendai inshallah ani samage kani bakar samage jitu musana ba nga fuli be Assalamualaikum. wa alaikum salam Allah. kawali ka bomi Kau ni kamu tiga su. sika so Masya Allah. Mau apa? alhamdulillah Apa pergi usahaji. inshallah jaranye Kami kami kat tafsir lah me. alhamdulillah Allahu akbar Kau pemial juga suruh kusada. jaranye Allah kama koro. amin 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 Allah ka jamaah tu tanya. amin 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 Alfa karabenta de luka bosi kasu. mashallah karabenda Apa? ina fulfo almami Assalamualaikum warahmatullahi. alaikum kami fulfo almami kamale ana furmuso ana dem karabenda kamale sirakoro almami kamale fana de kamale sirakoro mashallah tunye Coulibaly ade do de manga yes sika so mashallah anga fulbe missionary bela geleni anta sika beta ito mo watitu labo nambaso bakar nambaso assalamu alaikum Waalaikumsalam warahmatullahi. Coulibaly bismillah fadal Aku harus bantu kamu ni kamu. nambaso nambaso bismillah Alhamdulillah. Ini tafsir lah me. Kamu harus. alhamdulillah Kau jadi lo anda deh.
alhamdulillah alhamdulillah الله insha Allah be ba me insha Allah إن شاء الله time jirana mi ani baraji Baranye. kamin ma to ko belajele ko جزاكم o ye bla mara ye bla nga foli be jamatu belajele missionnaire ana mamuru krengere adama tangara kamin ngoro nga foli baye mujahidu kabiru nga foli baye sigato fana bo chogere ala ka hina sisugola السلام عليكم dindo ka foli be amiyo mamuru to belajele inshallah السلام عليكم fana mara joila jafar ala ka hina nga foli baye laka kabru noro daud mujahidu robaw ala yu tomato ka banjela benga madu jawara en fasmana nga foli be nu belajele be jade kala baw ala yu wele ala ka hinawla ani du wera minu nu mamuru jade kala baw nga foli be nu belajele nga dobu belajele beto watangono السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم tefaru be ka nyoni السلام عليكم السلام عليكم am se aka jenda ko bi nyin galike nga foli bi ye iya ka bokana ka doni السلام عليكم bolu bolu chale do ambo albi alaka soroke مين alaka baski insha Allah ta'ala alsa an labla lemen watina inshallah jema kaw lube welela ni watina anga mishale Daudu Coulibaly anga fodi bay ni watina to doben nga jurla assalamu alaikum nga juru alsa alabla lembe 20 80 12 39 wala 76 30 27 33 77 86 78 53 naw donani numéro nu be amenyo zoro insha Allah taala yajuru halsa alabla lembe bonya ali karama kay jema dijoni shaba tawre folbiye jala Coulibaly folbiye insha Allah taala onar ñeble ala ka hinayla Cheikh Omar Kante aki kabru noro e jeni kala jeni jadi kala bawye Allahu akbar ami doke ala ka deun jew jonona nanna jema ami Musa Fofana ale fo dawde missionnaire ye Ahmadiyya min darna yo e gonege Traoré Rasodam mujahidu ka folbe insha Allah taala ko na ka folbe mayga awle ka bomi Mawunin ka po Qadian. dijeni bismillah masha Allah Qadian technician do Mustafa. so bismillah Amaka tafsir lama. alhamdulillah Tabadarna na fosu amaka Allah me. dijeni masha Allah Ana folle ana tarama mauta gali sidre. Allahu akbar alhamdulillah Ana adama dawni sidiki kamate. law betlo bala Ana folle mamuru bela jerema. betlo bala insha Allah Anga president baka Allah me. Chamba jala gibadi anga dictionnaire hatta ul hanan. masha Allah Bata ko le baka Allah me. Sefu sarawole. inshallah alhamdulillah Amma be mubaraka boluka inshallah. jazakumullah na folfo belajiri missionnaire ka Traoré jazakumullah aywa kulukoro ame kulukoro fo masalmatu ngara ala ka hinana alumi kulukoro jadi kala folo ala ka hinana bi anara de kasoke asaka nyina ko ama furumuto fo de Traoré ni ay cheya kata ko place mané do furumuto nyima def nga pulu bay insha Allah taala anaka de be menu fana be jadi la be fana nga pulu bu bela jale kulukoro no ambo segu anga fulbe segu mamuru isa jara ala ka hinana alde segu dale rabe kabru kono be anga fulbe ka timay so muru so kamul ngorodu anaka mutu ape blanya kata dugula o me mobli kono anga fulbe albi laka parfona dama o keta kanim be juma to nyima la anga fulbe ay ne mamuru to insha Allah
amboy katami amina kolonje Amadou Fane kan ga sobuli ana le ne sobuli ka kolonje jaari foloke ani basit kono ngoro do tamana ha numu kedo abanyana mala ka sura ka korani ko fenga korofeng ngayen mu fa to ke ala ka hina lo muru fa ga dambe mo be ka muru simi kala amen ga suka ame jadila o kumana ningra 2016 nima fili onga 2016 ay 96 96 anga fuli bay ani ma chama ke o bedu kulo joro anga fuli bu bele jala kan ni anna mala ko kabru noro dum ci jallo fuli bi inshallah aywa bina fo wati asbaka rabbana akma ami bitajwa anga nga fuli di minu mo ni amase ku taw to mo kado ka fa anga fuli bu ye nga ante ka beta to mo o ka be haglitana nga bawa kante anga fuli gale ka fuli be inshallah taala musoro badu nga foy ma jamba lobe nyebe febe halbi akabulu mo faraw ka fa ba betra inshallah albi alaka mangoro assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh jamana alaka suma alaka bengele mana ay do nga do ke jamana be songolo telefolo e o to mi ndora atlefa ashufa malde be ga do ke alaka malinya suma amena nasa do kera ni yasba na ala fa o de kan bengelema o de kan do fara malde fara surasi fara malde fara plaka fara malde fara kato fara malde fara o malika bobe mi ni bengelema te ni bobe mi o mami do ke ya rabbi alakan ni bengelema kam fara jawna fara fu munum na ambe malde e ma do kadi ya rabbi ala ko latke assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh alhamdulillah ni tuanje tafsiru kene kambi inshallah wati koni bana peu an resera sundiya makaba inshallah bita ame anyongriya bara damne wudu inshallah taala amalla me ba bela jenen fo mali kono ani mali koka bamako ana lamini bela jenen munu nyaawule region kono anga missionnaire anga fuli baw bela jenen ni krangar nyana me jema ana lamini bela jenen fo Daud Coulibaly kota se uka nyema bela jenen ma ama befu watina jema kono inshallah taala itakoni ame anyongriya ama fo akhiri dawana anil hamdulillahi rabbil alamin 21h30 inshallah ame nyonsoro 21h30